بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي بركة على نكراي أمي بركة دان سموغي أمي بركة دان جيجي أبرا أمي بركة دان سيجي جوان أنتريه ألم بركة نيغو بكم بركة نيغو بيا أتوقع أندري تراوري بمان أندري السلام عليكم وعليكم السلام كوب جودي كورباشي تيلا بركة نيغو ين سيجي جوان دي باسكو أني بواتو مونغي أسكا أولان سموغي بوكا نيغو بنبيله ami wati chamanga nyoma ami wati mu ngeska makanga douleur chena ha ka bo 6 heures la fo 18 heures o airtan fly est-ce que ambu kanga so bo ni sera kan tamo fona boala ito ki kaso de parce que là ka bo bararo la kata so ani ka bo so kana bararo la ni yo fona boala e bi minga so ati airtan flabo atobo d'accord ala ka ñu ndam amina donc engrais ñu so parce que am clé ñu nga ade wa am clé ñu nga ami fenjama do ñu na namu o de kama fuko ankara ñu so mo koy ayo tubarikal deli fana nana ayo alhamdulillah deli wote falini otro cede côté oche bono côté o ye ko na temesra ye d'accord deli ma ga chugo o fɛnw temesra do ko kan ga temesra min fɛ abla bitemo fɛ ayo e ma fo deli wa ko bono ko deli fari mandi ko do fara ko fara chugo de deli fara mandi o chen abla ma ko fara chugo do be ko deli fara mandi ko fara chugo de majete folo a fara chugo do ma adonde abi farao ama foka te fara abi fara nga fara mandi de abla mo naw dilla ko munna nam aka gele abla kasingo ko dabla shinyekele la ko bade be sika to ba dabla abla nam la ko bayin o de kan ba fo ko a fara mandi no ta bi sika fara deli bi fara abla parce que fendo be no luti armade re ka koyi an yɛrɛ seko tolu la donc an seko tɛ ko min na n'olu nana wajibi an b'an ta bila dabila ye a bɛ kɛ ten de bamanandre ko ni dunan ye dugulen kan fɔ ko a jatigi nɔ don o ye tiɲɛ ye foyi sababu dante o maa tɛ fɛn min dɔn n'i y'o i kɛlen k'o fɔ a dɔnbaga dɔ de y'a f'i ye awɔ ko ni dunan ye suruti duden mun na ko fɔra ye o ye tiɲɛ ye a jogo de fɔra ye n'o tɛ ale t'a dɔn ko min ma k'i ɲɛna o n'i kɛlen k'o dɔn a kɛra min na wala min b'a kalama o de y'a f'i ye o n'i ko ne dunan kelen ka suru ci duguden na duguden de jogo fɔra ye n'o tɛ ale t'o dɔn ko ni dunan mun b'a fɔ a b'a fɛ dugutigi denmuso fɔlɔ furu fana k'o sigi ko b'a ye dɛ o ye tiɲɛ o b'a fɛ ka kɛ somɔgɔ de y'abila ye o b'a fɛ ka kɛ duguden dɔ ye sabula furu filɛ nin ye ale ye tɛmɛsira ye ka adamadenyaw ni maayaw kala ɲɔgɔn na bila ye a bɛ sinjiw kala ni a ma k'a fɔ furu bɛ o minɛn kɔnɔ ni furu tɛmɛnen ni mɔgɔ min cɛ ka ban n'o kɛra ɲɔgɔn somɔgɔmaw ye ni a ye dugutigi denmuso furu a bila o y'a kɛlen duguden dɔ yɛrɛ a kɛra duguden a bɛ se ka mun yɛrɛ fɔ bilen aw denmuso de b'a bolo u bɛ de o y'i kɛlen dɔ ye awɔ i bɔra dunan ya o ye bɔlen dunanya la bisimila bamanandre ala nan bi tarata ye kalo tile 18 san 2021 o fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafu kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye walasa faamali ka se ka sɔrɔ a ko la inshallah an b'a daminɛ nouvelle horizon nouvelle ɲuman b'a la bi wa nka yanni ka jinɛ an ye min fɔ o don point G radio ko ɲɛmɔgɔ min bɛ point G a ye message ci ma kunun ko abla ko u ka machine dilanna ko machine dilanna alhamdulillah k'u bɛ ka baara kɛ o ko ledu taru ka fɔ machine kura dɔw kan ka na walasa ka radio ni jataw kɛ banabaatɔ furakɛ hukumu kɔnɔ o ko u bɛ ala k'olu makɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔso ledu taw ye an di a fɔsa ko ni fɛn ɲumanba ye n'o tɛ point G kɛnɛyasoba in k'a ye ko hali ni i sen kari la ala k'an kisi o tɛ se ka lajɛ point G a bila o ye kojugu ye o ye maloya de a ye kojugu de fo maloya don ko i bɛ ko fo voilà donc a fɔ ye ani cɛ o fana ka ɲi n'a y'an fɛn fo n'a ɲɛna n'i y'o fɔ ye o fana ye kunnafoli ye o fana ye hɔrɔn ye k'a ye voilà professeur Adama Jama Keyita ye bataki ci kununko k'a fɔ ko baara kɛra awɔ ko yɔrɔ dilanna awɔ tubarikala
Ah d'accord, nouvelle horizon kodi. Ale y'a jira k'a fɔ ko kiiritigɛlaw ka lafasa tɔnba 2 min bɛ wele ko Sam ni Silima o kodi o ko olu ni kunnafonidilaw ye barolasi kɛ kunungo o y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko Oakley n'ale ye cakɛda min ɲɛsinnen don dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ Office central contre l'enrichissement illicite awɔ o k'olu ka dantigɛli sɛbɛn hukumu kɔnɔ ko UNTM disiba dɔw ka nafolomafɛn dɔw minɛna a bila ye o bɔlen kɔ sa politiki tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ wele ko ARP o ɲɛmaaba danga Dr Modibo Sumare k'ale ni kunnafonidilaw ye barolasigi dɔ fana kɛ kunungo o senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko an mako bɛ fanga sugu min na sisan n'o ye gouvernement ye o de ye bɛɛ lajɛlen ka lamɛn fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka ministres sugandi bɛɛ bɛ se ka lamɛn kolo gɛlɛn caman bɛ se ka lamɛn kɔnɔ caman ka lamɛn n b'o fɔ mɛ bɛɛ ka lamɛn ni bɛɛ ye lamɛn na o bɛ mɛn o tɛ gouvernement sigi dɛ yɔrɔ o fana b'a la o tiɲɛ bɛ mɛn o bɔlen kɔ sa ko wulikajɔw bɛ sen na walasa min b'a to UNTM ka baarabila in bɛ se ka jɔ cogo min na min daminɛna kunungo k'o de kama ko maaba caman minnu ye Mali maabaw ye ani fo ka taa se an jɛɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔfɛ o maaba caman fana sera Yakuba Katile fɛ kunungo ni ka a teli Abdoulaye Ndane o tɛ docteur après la mort ya minnu ma wuli yanni grève kelen de wuli o tɛ médecin après la mort ayi a ma kɛ mort ye fɔlɔ ah bon d'accord bana bɛ fɛ ka juguya da bana bɛ d'accord ayiwa sumaworo kɛlɛ ko sanubɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Bintu Gold olu kɔni ko ka san kɔnɔ san 2021 marsakalo tile 31 u dantigɛli min kɛ musako siratigɛ la a yira k'a fɔ ko u jigi tun b'a k'a fɔ ko musaka min kan ka sɔrɔ ko u tɛmɛna o ni san cɛ sɔrɔta cɛyara ni o ye Abdoulaye Ndane ko Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana b'a la ka dantigɛliw kɛ CNT ka kalo 4 fɔlɔ hukumu kɔnɔna na ko a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ ko ninnu siratigɛla Abdoulaye Ndane gafe mun tɔgɔ l'indicateur de renouveau olu ye kuma jumɛn de fɔ o y'a jira k'a fɔ ko kiiritigɛlaw b'a la ka UNTM ɲɔmɔti Abdoulaye Ndane o bɔlen ko Sikaso min bɛ tali kɛ maire kɔrɔ min bɛ RPM cɔ a la Mamadu Tangara ko ale b'a la ka labɛnw kɛ walasa a bɛ se ka fara mouvement bɛnkan kan cogo min na mun ɲɛmɔgɔ ye Seydou Mamadu Kulibali ye Yakuba Katile a y'a ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye kunungo k'a fɔ ko ni fɛn tɛ maa bolo a ka gɛlɛn i ka kɛlɛ jɔ ko baarabila in bɛ wuli ni kan dɔw de ye ko n'o kanw ma sabati k'u tɛna se ka baarabila in susuru Abdoulaye Ndane dagi ye mun fɔ dakuru ɲɛ kelen kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko an ka sariya ko bɛ bolo min kan sisan kiiritigɛlaw ka bolo kan Abdoulaye Ndane ko a lamagalen don kosɛbɛ sabula ko n'i ye jateminɛ kɛ waati min na ni Sam ni Silima b'a la ka kunnafonidilaw bisimila ka ɲɛfɔli kɛ olu ye adamaden bɛ se k'i hakilila di kanabila kɔnɔ cogo min na ani dantɛmɛ wale minnu dɔgɔyalima minnu bɛ se ka taa ka ɲɛsin kiiritigɛlaw ma o ko waati kelen ninnu na ko kɛrɛ bɛ kita kiiritigɛla kɔ ka jira k'a fɔ ko ale ka kow kɛcogo jugu kama u ka sifin dɔ sara kaso la Abdoulaye Ndane ayiwa olu yɛrɛ kan k'o ɲangi o la Abdoulaye o ka gɛlɛn sara k'i bɔra fo ka t'i sa kaso la kuma ka ca a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa 1,1 ni maa 350,000 ko olu kɔni fara sirabakan kasara senfɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Abdoulaye o cayara dɛ o jama cayara gafe mun tɔgɔ les Échos b'a ko wele ale y'a jira k'a fɔ ko Madame Diallo Aïda Kone ne ale droit d'auteur ɲɛmaaba ye k'a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni o ye makoɲɛlaw ye ko olu t'a la ka droit d'auteur ko faamu kosɛbɛ Abdoulaye Ndane caman b'a la k'i yɛrɛ minɛ a ko la o bɔlen ko jamana ɲɛmɔgɔw ni UNTM mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Abdoulaye Ndane ko a ko bɛɛ ɲini ka kɛ farali ye ko n'u ma bɛn a la ko ni o kɛra ko mun wɛrɛ bɛ kɔfɛ digi bɛ kɛ kelen na a siga t'o la o filala kɔni digi bɛ kɛ kelen na ale kana siga ayi nka i b'a dɔn nin ko in na yɛrɛ anw de ye nin sarajugu cɛbaw ye a siga t'o la an b'a min an b'a bɔn an degunnen don ko ni samu kɛlɛ la ko bindi bɛ sɛgɛn anw ma kɛ bin ye sa ne m'o fɔ naam o bɔlen ko sa ko SETAC mɔgɔw ni o ye mairie bolofara ka cakɛda dɔ ye Bamakɔ mairie b'a ka cakɛda dɔ ye
wajira k'a fɔ ko ka tɔnsigiba senfɛ n'o ye session ye ko a ta ko 17 yɛrɛ k'u bɛɛ la ka fɛɛrɛ dabaliw tigɛ waasa min b'a to u ka baaraw bɛ se ka sinsin kosɛbɛ halisa cogo min na ka taa fɛ a bila nan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mali camancɛ la ko yala ko kalata minnu kan ka kɛ an ka camancɛ marabolo ninnu na ko o balilen don ka ban wa ala an balen don ka na a b'o sira la ɲininkali fana kɛlen don a bila yen l'indépendant ko Yakuba Katile y'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ni MINUSMA ani fo ka taa se an ka ladara ɲɛmɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ko u b'a la ka jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔ ka filɛ dɔw makɔnɔ fɔ ka filɛ minnu ni olu fana bɛ se ka taa o fɔ u ka tɔndenw ye walasa ka baarabila wuli baarabila kelen ninnu hukumu kɔnɔna ko kunungo a tile fɔlɔ kɔni kɛra sababu ye ni an ka foroba cakɛdaw waribon ani fo ka taa se an ka musakakow bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ minnu na waribon kumabaw ni misɛnmaninw ko baara ma se ka kɛ a si kɔnɔ kunungo a bila dan a jira sa k'a fɔ ko Amadu Kufa n'a ka maaw b'a la ka labɛn wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Segu mara San mara Kucala ani yɔrɔ wɛrɛw ma an ka jamana camancɛ la k'u bɛna bingani walew ta ka ɲɛsin olu ma waati nataw la k'u b'a labɛn na maa sɔminen bɛ kɛ subaga ye o ye tiɲɛ État fossé da sugu ligi jɔ nin y'a fɔlen ye sa n'u t'a kalama u bɔlen nin y'a kalama jamana ɲɛma b'a daw ko ale ni Emmanuel Macron kan ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ lajɛrɛ dɔ senfɛ min ni a b'a la ka boli farafina sɔrɔ bɛ se ka musaka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na o b'a la ka k'u bɛna ɲɔgɔn ye o lajɛrɛ senfɛ gafe mun tugo info matin information ɲuman ni ye jɔn jɛ ye Yakuba Katile ja ye nin yabila ye a jirala k'a fɔ ko ale de ye UNTM ɲɛmɔgɔba ye waati min ko sisan a jira k'a fɔ ko maaw ka siga fɛn min na ko baarabila bɛ ye fɛn min ye i tɛ se ka sunsuru k'a sɔrɔ n'i ma garanti ɲuman sɔrɔ a siga t'o la dɛ sinon i ka baara bɛ kɛ fu ye yɔrɔ ka tɛ se ka sunsuru k'a sɔrɔ fɛn ma f'i ye i bɛ se ka kala turu fɛn min kan o bɔlen kɔ sa min tali kɛ Kitakaw fɛ an y'a fɔ ten ko sigidalabaaw kɔni a ɲini k'a fɔ ko u ka procureur ka u ka dugu bila o sabula ko donc ni juge ko kɔrɔ fɔ donc ko dugu bila ko k'a ka dugu bila aw kɔrɔ ne o m'a fɔ o tɛ kɔrɔ fɔ donc ni ko n'an tɛ kɔrɔ fɔ dugu bila k'u ka dugu t'u ye Allahu akbar a daminɛ to de ne ya ou bien o tɛ de ayiwa d'accord n'i y'a fɔ yanni i ka fɔ an y'i neni bɔ n ka dugu la o ta baba o kɛlɛ bannen ayiwa o ye fɛɛrɛ kɔrɔ de ye ayiwa bisimila Banamba ko RPM kɔni tɔnden caman ye walan sɛmɛ ani Mali finitigiw ka sarako a bila nana ko a bɛ fɛ ka kɛ mankan ye mu sarako finitigiw ka sarako finitigiw ka sarako an da to kuma na n'o kɛra mankan ye a fɔ a mankan bɛ kɛ marifa mankan ye o dun man ɲi parce que a bɛ i n'a fɔ bɔ kelen don ko in suyɛnni kalama a bila ani y'o faamu ko finitigiw ka mankan ye marifa mankan ye ala k'an kisi i y'a faamu i y'a faamu kosɛbɛ a ko kɔni bɛ se parce que olu ka mankan mankan kɛ sa ye quoi n'olu kɔni dimina parce que n'u dimina olu bɔ sanfɛ ka marifa ta paa o nin tɛ hɛrɛ ye n'u dimina marifa bɛ ci dɛ i y'a faamu sisan wa o de kɔni ye k'o ɲuman ye le reporter nka finitigiw yɛrɛ dimi tɛ fɔlɔ u kɔni b'a la k'u ta hali u diminen don u tɛ k'a fɔ kɛnɛ kan fɔlɔ nka minnu kan ka dɛmɛ kɛ sarako ninnu na olu de diminen don olu ko fɔ saraw ka taa banque la bɛɛ o ka ɲi saraw ni ka ni sara taara banque la u bɛ dɔgɔya nka ka warimugu di Ablaye ma ko u sara Ablaye ko fo ka dabila o ka dabila o de bɛ kɛ o de la o parce que ni sara fara taara banque la maa mun bɛ wari di maa caman ko b'o f'i ɲɛna dɛ o de ka ɲi ayiwa ala k'an kisi parce que n'u bɛ yurugu mun na ni mun sara b'o minɛ ni bɛ mun o tɛ mun di ne taara banque la a bɛ dɔn dɛ a bɛ dɔn parce que n'i taara banque la e de taa signé e de bɛ ka signature déposer k'i ka wari bɔ ayiwa ala k'an kisi e bɛ ka signature déposer wa e de bɛ ka code sɛbɛn ayiwa ni se tɛ ka kɛ compte ma i mana kalo 6 kɛ banque mɔgɔw wele k'a ɲininkali kɛ o k'a kɛra cogo di ayiwa o faamu na le reporter ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ fanga kura sigili la ko dugumalaw na ko a b'i n'a fɔ colonel minnu bɛ fanga la sisan fanga kɔnɔ sisan n'o ye gouvernement ye ko olu sɔn ka to yen ko dɔw bɛ sɔn ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la ko parti politique dɔw fana ka cɛdenw bɛ sɔn ka don a kɔnɔ ko an bɛ waati min ko sisan ko fanga kura bɛ sɔn ka sinsin o ko kan kosɛbɛ ko M5 ka lahalaya Ablaye ko halisa kuma b'a la ka kɛ o siratigɛ kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Union
européenne o k'an ka fini t'u ka sarako la Ablaye k'u ye tabali gosi dɛ ko a ko ka k'u ta ye awɔ min bɛ tali kɛ UNTM ko olu kɔni b'a la ka a sama ka se fɔ yɔrɔ min na ko a bɛ nin ka kɛ jamana a bɛ sɔn ka kɛ jamana lengilangali sababu ye Ablaye ko n'u m'a bila nin cogo la tan n'a lengilan an bɛ yen ka wɔlɔfɛ kɛ sika t'o la ni jamana lengilan b'o la an bɛ yen ka nɔfɛ ala kana lengilan Ablaye Buya Haidara k'ale y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ ale ni Sumeli Woyo Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye bi ta ye y'o mɛn ayiwa i n'a fɔ aw bi ta yɔrɔ ko nin yɛrɛ de olu de ma Sumeli gɛn ɲɛmaaya la wa Bube de gɛn a ko ale ni jɔn ani Bube ko ko olu de ma Bube gɛn misi ɲɛmaaya la wa ne ma fili Afrika tile 5 u bɔlen sen fɛ kuma caman fɔ ko Bube ka taa ale hakili b'a la o ni gɛlɛya tɛ a banna fanga de y'u se ɲɔgɔn ma ni fanga tɛ u kɛ teri ye o ɲana ayiwa ko kiiritigɛlaw ye kunnafonidilaw wele ka barolasigi min kɛ kununko i t'u ka kuma dabila ko n'a fɔ outrage b'i bolo i da la o ayiwa a sɛbɛnnen don a da Ablaye parce que n'a fɔ i y'a fɔ k'a fɔ da tɛmɛ outrage ayi a sɛbɛnnen bɛ yan ne y'a dɔn ko outrage ye dɔgɔyali de ye ne ma mɔgɔ dɔgɔya ne y'a sɛbɛnnen de u b'a fɔ i seginna kan ka segin a kan ayi o t'a la o bon d'accord o tɛ dɔgɔyali o tɛ dɔgɔyali ye ayiwa ayiwa ko sigi kun bɛ kelen kɔnɔ k'a makɔnɔ cogo min na ko maa caman jigi ma fa Ablaye maa caman jigi ma fa ayiwa tubarikala Mali tribune ale y'a jira k'a fɔ ko musaka min ni Union européenne y'i ban k'a di an ma ko musaka in bɛ sɔn ka na segin k'a di an ma walasa an ka kalataw labɛn teliya la ni a ye cogo min na o ye fɛɛrɛ ye u fɛ u b'a fɛ k'an don dingɛ na awɔ ko munna UNTM senna ka kalan kiiritigɛlaw kɔ de o fana ɲininkali kɛlen don ko min yɛrɛ fana tari kɛ CSDM kɔnɔna na ko o kɔni bɛ mankan min na ɲɛmɔgɔya nɔfɛ Ablaye ko taara sariya la sɔgɔmada in na kunnafoni teriw ɲini Ablaye Mali sariya ko ni ko i bɛ dɔ da la an y'a fɔ kiiritigɛla an b'u fɔ ko olu ka kiiri ka tigɛ an bɛ se k'o kɔrɔfɔ mais an ka n'u yɔrɔ kɔrɔfɔ ko o de ye outrage ye a y'o faamu an bɛ se ka kiiri kɔrɔfɔ an bɛ se ka kiiri kɛcogo kɔrɔfɔ mais ko olu yɛrɛ kɔrɔfɔ ko danbe la k'o de ye outrage ye fo mɔgɔw k'o faamu ko u ma mɔgɔw bali ka kuma dɛ ko ni mɔgɔ bɛ kuma ko ni kiiri kɛra diyagoya mɔgɔ bɛ kuma ko olu yɛrɛ b'a dɔn ni kiiri kɛra dɔw bɛ nisɔndiya dɔw bɛ nisɔn bɛ goya donc o la diyagoya ko bɛ kɛ kuma bɛ kɛ mais kuma kɔfɛ kiiri kɔfɛ ni y'u buruja o kɔni u tɛ to de k'u bɛ dɔ kaso la k'a fɔ nin kiiritigɛla in tɛ fɛn ko nin kiiritigɛla tɛ fɛn ye ni kiiritigɛla ye malangolo ye ko o tɛ kiiritigɛla ye ko olu yɛrɛ n'o ye o ye danbe ye k'olu jɛn n'o ye tuguni ko donc mɔgɔw k'a fɔ ko olu fana tɛ sariya sanfɛ dɛ mais sariya de b'u lajɛ sariya de b'u fana protéger sariya de b'u fanga d'u ma i bɛ se ka kiiri a ma bɛn i bɛ se ka fɔ ma jɛn ni kiiri ye ko sira wɛrɛ b'i bolo a ma bɛn n bɛ appel kɛ bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ k'o bɛɛ bɛ faamu n ma bɛn a ma sɛrɛkɛ ɲɛ n sɔnna mais juge ye malangolo ye juge ɲɔgɔn tɛ juge ye nin kɛ juge ye wari minɛ ka kuma kɔlɛn hali ka suru kiiri yɔrɔ la ko ye outrage hali ka suru ci hali ka suru ci juge la parce que a ye kiiri tigɛ voilà o ko tɛ dɛ ne m'a fɔ olu ko tɛ donc aw ka kɔlɔsi dɛ donc i ka kɔlɔsi dɛ an t'an yɛrɛ kɔlɔsi voilà donc ko olu y'a bɛ kuma dɛ ko olu a bɛ kuma dɛ mais a bɛ ka kuma dɔ ka danfara dɔn ko n'i bɔra kiiritigɛ la ka dɔw olu yɛrɛ hadamaden dɔ la dɔrɔn ko danfara tɛmɛna liberté presse la i kɛra outrage donc a ko o de bolo don fo mɔgɔw ko dɔn donc an b'a fɔ e bi mɔgɔw k'u kuma cogo de dɔn voilà donc juge de l'autre côté ko ma maa si bali ka kuma c'est le droit ko olu yɛrɛ bɛ droit ko mais n'i ye kuma bila ka dɔ burujɛli la k'o de ye outrage k'o fɔ aw ko faamu o de kama n y'a f'i ye sisan ko ma outrage kɛ o voilà donc juge côté mais olu fana mais grève ko olu fana côté olu fana ye grève kɛ dɛ u tɛ maa bali grève la dɛ u ye san tile kɛmɛ kɛ grève la hali service minimum u y'a ban na yan o ɲinɛ ko wa ayi bon juge ma ban grève ma Ablaye n'u ka kuma faamu a bɛna fɔ o ye ɲɛfɔli kɛ ko dɔw de la ayi misali a fɔra sisan ko sariya min bɛ o tile bolo ko juge tɔgɔ t'a la ko sariya in tɛ boli juge kan u y'a fɔ de ko kuma tɛ tiɲɛ ye ko olu tɔgɔ b'a la ko sariya in bɛ boli olu kan wa ko kɛ bɛ olu yɛrɛ ɲɔgɔn olu ka mɔgɔ caman kɔ u y'o de fɔ ka tila k'a fɔ ko minnu ko olu tɔgɔ t'a la
ko kebe olu caman ko wa ko olu yɛrɛ y'a ɲini ko sariya in ka jɔ. Non olu ma tiɲɛ o. non UNTM ma fɔ sariya de bolo kan dɛ. ayi UNTM ko. UNTM delila k'a ɲini y'aw bila k'u ka loi in abrogé o. ayi ko n'u la loi ti bɛɛ sɔrɔ dɔrɔn a fɔ kun tɛ u ka bɔ o de fɔ ko kuma fɔ k'a abrogé dɛ. ko député mun ye loi voté. olu t'a la ko ministre t'a la président t'a la sɛbɛndaso t'a la baarakɛla dɔrɔn kuma aw bɛɛ ti maliyɛn ye wa k'olu ti yenu de ye. an k'a fɔ mɔgɔw b'a faamu. bon i b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ fɛ ka min kɛ sisan. nin ko in na. an ka loi in yɛrɛ ɲini. abila min bɛ fɔ loi in kɔnɔ. an ka fɛsɛfɛsɛ. an k'o dɔn. voilà. i y'a faamu. voilà problème c'est ça ko ni le censé ignorer la loi. awɔ. donc hali o kuma ye dɔrɔn ye. parce que maa mun ma taa école la. awɔ. a ma deli ka kalan kɛ. a tɛ kalan dɔn. a bɛ sariya dɔn cogo di. ala. même si on dit que ni le censé ignorer o kɔrɔ di ko maa si man ka fɔ n tɛ sariya dɔn o kɔni ye nkalon kuma ye. parce que magistrat kuma in na magistrat ko bɛɛ b'a la. UNTM mɔgɔw ko bɛɛ t'a la. maintenant sisan min b'a ko tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na. min ma tiɲɛ yɔrɔ min na sisan. an ka taa sun kɔrɔ. o tile mɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ. voilà. u ka sariya in kelen d'a ma. moi ne kɔni bɛ fɛn kelen dɔn. n'i y'a ye o sariya ma se ka sira sɔrɔ fiɲɛ dɔ b'a la mais a fiɲɛ dɔrɔn t'olu dɔn. n'a ye sariya in sɔrɔ o tɛna ban wa. an b'o dɔn. ou bien de. voilà an b'a kujeli mun ye. an b'a fɔ kiritigɛla fana ye an balimaw dɔ dɛ. dɔw fa dɔw terikɛ dɔw dɔgɔnin dɔw kɔrɔkɛ dɔw sigiɲɔgɔn. mais olu fana n'u t'a fɛ an ka u kɔrɔfɔ. u ka kiritigɛ ɲɛma. o ye tiɲɛ. ni kiritigɛla ɲɛma. a fɔra a banna. u tɛna kɔrɔfɔ yan n'u kɛnɛ ni yɛrɛ. ka fɔ o ye tiɲɛ. voilà an fana. ayi nka o fana tɛ dɛ. tuma dɔw la. dɔw bɛ baara k'a ɲɛ k'a bila yen nka o t'olu bali ka lajawa dɛ. o fana b'a la o ye ko wɛrɛ ye. an y'a ye Kolokani juge sigida maaw bɛɛ b'a la k'a fɔ waati min na ko cɛ in b'a la ka maaw lakile a bɛ kiiri tigɛ tiɲɛ kan n'i nana ni surafɛn ye ko k'a ka kiiri tigɛ ka daja i la a bɛ yɛrɛ minɛ fɔlɔ k'i don kaso la o de fɔra juge tun b'o de kɛ Fuseni Konate nka tile kelen dɔrɔn Kolokani député dɔ wulila ka denmisɛnninw bila ka taa bi juge in kan ten est-ce que o ye ko fana ye. parce que ale sago ma sɔrɔ juge la. n'i taara ɲɛɲini. est-ce que o a y'a ta politique sira la. o fana jamanadenw fiɲɛ da bilen. non o fana ye fiɲɛ. an k'o jateminɛ. an b'o jateminɛ. ni min bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la. voilà an k'o to yen ka baara kɛ a kɛcogo hali n'a bɛ k'an ka ɲɛ kuma. voilà juge fana k'ale jɛ u damana la. juge mun ti tile. olu yɛrɛ ko la tile. o fana ka fisa. voilà n'o kɛra mankan. a fɔra banna bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ dɔn. bɛɛ bɛ bonya ko baara la. voilà mais burujali o ko neni hali ne tɛ sɔn ma ka neni. nɛnɛ man ɲi. n'i ye neni an bɛ dɔn ɲɔgɔn na. injure publique bɛ yen o hali mun tɛ juge ye. k'a na dɔn k'an wuli neni. jama ɲɛ na. n bɛ taa n'i ye sariya la. o kɔni cɛ man ɲi. voilà donc o kɔni ye tiɲɛ. a kɛra juge o i kɛra maa gansan ye o i kɛra togotigi ye o i kɛra fantan ye maa si tɛ sɔn e ka buruja i danbe la. jama la. o kɔni cɛ man ɲi. maa tɛ sɔn o ma. voilà o kɔni o ye tiɲɛ. hakili la faamuna. a faamuna. an tɛ bi ta bila yan. bi an b'a bila yan. an bɛ bɛɛ fo. ala ka dɔn wɛrɛ jira an na. amin.